Cody. Mais prévu Bibla. De tout ça, nous courons. Maron. Comment faut-il vous faire boradi? Mariam, Fatih. Donc, il y a des gens qui sont pour que la tester n'a pas jarabi ou le manati jarabi. Ni entourage là. Donc, au final, c'est un objectif de quoi? Mais madame, il y a des gens faut que ça ne soit pas tiens mon mari. Maron. T'as vu monsieur quand t'as entendu boula? Senwewe application ye mimato obese ga usikilintu koka ka warchi malikono obese ga 10 € soro fu ani falaki ni awi application yi télécharger ni code promo elba produit Murigendi kunini ni muyela ko ka jin ko ko Umar ko bi ko Umar fe Dale kagune Allez. Hey, Ça va? bébé. Comment tu vas? Anti, Ça va bien? ça va? Ah. Balarodou. Ouais, bon, ça va. Bachitila. Alhamdulillah. Lamdile. Quoi le matin? 4 fois 4. Ah, atata senge kore. Oga munaita. Nabla. Zigirira. Oga zikri dalane. Ni debila wada. Ni menare. Chifle. Etini. Voilà. Merci. Ça va? Voilà, ça va. La journée. Ça va, on est là. On a quitté tout le monde. Mais maman, ça, on a baragia. Ah, ça c'est bien. Ah, moi, tu vois qu'elle est là. B. Ouais, nous, on cadnia. Ka airfla de gay jolly en sur ici. Comme ça? Airfla, qui joue. Comme le gando. Erfla. On est fatigué là, wallah. Il a frappé ta vie. Banatene daw. Comme le gando, Erfla. Mon cola. Na kadni dum. Et j'ai comment on le gando, Erfla. Korne ma flik froke chocolat. Ay. Tsegake. Jom la plawere ese. Kula te kono ke dem dal fitin. Ou be dal mi sunu wala. Ne ba. Ite bulite ka bosu wala. Akan sai wasu mu famiyar ba su ma fa. Ayetu. On papa ne makubi wa bioro dida. Wa bioro. Papa comment fait que? Te me wa bioro ba mi. Qu'est-ce qui drop moi comme fola? Ma moni bi kono bi. E mu do dara la. Ou be yimi muni du te la fana. O bioro. Ne du makubi wa bioro la de. Ote. Biere. Wa bioro. Ni mana ni ga kala. Pa ne du makubi wa bioro la bidi. Ate bijere. Papa. Wallahi magana. Kabuli ki jorda ki mo wala. War bi sorati ni. Ani ga
puis waa 60 nga fuito la muru pale mana kilamba chika binya ka to wari Moi soro e ma foi santia Fati moi soro kane bo ha na santi Fare bela Moi soro Fati moi soro ha moi soro Esse cara né? Para meu milá. Pode. Allo madame. Madame, il faut la me fouiner. Madame, wallahi ka ce ti fui la. Ka ce ma fune na ko ne from mun yɛrɛ la ko ka diɲɛ fɛn fɛn kɛ n cɛ la k'a tɛ a t'a bɔ ne taara jango ko ka sinima. Ne ko Umaru ka wa 60 dɔrɔn di ne ma Umaru ye ne ci Umaru bɛ ne kana ne faga. Ne y'a bugɔ kɛ ne ye tɛgɛ in kelen de k'a la. A bɛ ne kana ne faga cili la. E ka cɛ tɛ foyi dɔn walahi a tɛ foyi de dɔn foyi den kelen a t'a dɔn. Ayi ne ka wari bɛ sara dɛ n baara ma nafa ɲɛ a bɛ ne ka wari kɔni sara. Ayi o tɛ dɛ wari ka ca o ma koyi wari bɛna ne faga n cili ye ne ka wari bɛ sara. Senwebe application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senwave télécharger procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la e mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senwave la Senwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Madame, tu dois y être bonne. Dabali ma ba. Ai sabal sak ma ba bini kan. Dugu na tu yo ta. Ay maram fene sa. Ma beton sigile kelen pe de be retard la. Bora jona me ma se de sa. Aya fam jota la. E kelen ne kama ya sigi ke kon. Eji. Ale ta kan do. Kan ni se ne do ji do janga do mi ola. Merci. Merci. Copina. Merci. Mara kena clip fly. De tun la. Avec tout dit. Ni ga depo yoro iya so. Awonya so. To e daga bana le ten. Wa ba ci ate fere ka. Non, avec la depo ka. Ni ga juru bile bi ba fere bula. Jamais. Même na juru par wari o te bla no. Na fere da kan sa. I ga bona. Aba. Copine, ali ki boria.
Rêve. Et quel est le cas de l'une qui est bonne là? Directement. Hey. Elle est mon kenina. Kawakodo. Muna. An me ɲɔgɔn na suraw. Tuguni ya. Wallahi. A ka étudiant ko in kɛ. Hein? Copine, ko sera ba in tɛ sa. I dabali ma ban. Ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ bɔ ali bolo pewu k'an ka wari ɲini. Copine jo do dɛ. Wari ɲini o dɔrɔn de b'a nafa bi ba mɔgɔ sigi la. Dɔ kɛra ten sa. An n'an jigida cɛ foyi kan. Jo i ta ye. Fati, aw dar'o la. Don o don kuma kelen n jɛra kɔ n jɛra kɔ a tɛna ja kɔ an tɛna lafiya. An bɛ se ka kuma a fɛ ne kɔni da t'a la. Maa t'i ka cɛko dabila ko wari. Wari ɲini ni cɛko bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Awɔ n'a y'aw ja y'a ta k'a bila ne kɔni bɛ n ka furu la n tɛ taa n tɛ mɔgɔ ci wari nɔ dɛ. Ne ko Fati an bɛ nin bɛɛ la i ka cɛ dun dɔ bɔra ka kow la. Ala fɛn jumɛn bɛ b'o la n ko ye ban cɛ furu. O ɲuman ma dan de a bɛ sunɔgɔ la sinon n'o tɛ sunɔgɔ la i y'a bila yan o i y'a bila yan an b'a daminɛ sɔgɔma fo su an bɛ ɲɔgɔn na n'a wulila don o don so in kɔnɔ yan. An b'o la don o don o ma ne bali ka bɔ n t'a la aw kana cɛ ɲini. Y'aw sigi ko wari ɲini. Wari bɛ taa ka sɔrɔ cɛ ma. E yɛrɛ bɛ min fɔ a ye o bɛ filiko nege bɔ an na o. A to yen sa don o don kiiri cɛ bɛ mɔgɔ janfa mais wari tɛ mɔgɔ janfa. Ne bɛ n ka wari tɛ mɔgɔ janfa n'a sonyɛn'i kɔ a b'i janfa. A y'an ta in tɛ sonya. N'a sonyɛna kɛ an b'a ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ. An bɛ sɔn don o don dusukasi ye. Don o don kiiri ni wɔyɔ. Aw k'aw vasi ba ye ne kɔni min ta la yan ne min cɛ fɛ n cɛ bɛ n fɛ. Copine. Ma fɛ a bɛ n fɛ. Wari b'a la neni b'a la sen kari b'a la bolo kari b'a la mais obligé pas. Ala k'o to ɲɔgɔn ye. Bébé. Mon fɛ. An bɛ yan. Fɛn jumɛn bɛ yen. Bamakɔ hɔrɔnmuso bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne fɛ yan. N'o ni hɛrɛ dɛ. Kuma ye aw yeli n'aw ka daw la n'aw ka sara ka sɔgɔna yeli ka se ka a illuminer ko bɛ cogo di. Ça va. Baasi t'aw la. Ayi baasi t'an na. Ça va Seydou. Baasi tɛ yen. Ça va alhamdulilah. Mais funteni t'aw la. E ma se ka clim k'a la. Funteni tɛ yen walayi a kun y'o fɔ mais an yɛrɛ ko k'a ka ɲi funteni t'an na o. Ça va. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. N terimuso de don y'a ji bila kɔnɔ. Mais fɛnɛ ma se ka dumuni kɔni fɛn san i b'a fɔ n ye. A bɛ mun fɛ n ka commenter. Tuguni an fara yɛrɛ de walayi depuis sɔgɔma an bɛ yan. Depuis sɔgɔma wɛrɛ. Walayi an ye dumuni kɛ yɛrɛ de walayi merci. Ça va. Baasi tɛ yen. Baasi t'an na. I yɛrɛ dun. J'ai oublié les mots. Ko bɛ cogo di. Ça va. Ça va alhamdulilah. Gourmet. N'a ka sanu. Oui. Baasi tɛ yen. Non baasi E dun ça va. Ça va. Toujours simple. Simple. Ça va toi. Ça va. Ko bɛ cogo di. Ça va bien. Baasi tɛ yen. Ça va. Ça va. Ne yɛrɛ ko yɛrɛ dɔn. N ka kun fana ye k'e cɛ sɔrɔ. Ou bien Fati. Awɔ. O ko kɛra cogo di. Ko sumayara ou bien. O ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. D'accord. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. I parla ça. Ah bon. a fɔ e tɛ k'i mɔ ka bɔ cɛ la. Fati. Mais hali bi dumuni ko a tɛ ko jateminɛ ni ko ninnu a tɛ dɔwɛrɛ kuma de. Kɔngɔ t'an na walayi. Kɔngɔ t'an na walayi. Depuis sɔgɔma an bɛ yan an ye dumuni kɛ. Ne yɛrɛ kan ka taa yɛrɛ. Awɔ ni m'o fɔ ne kan ka taa. Aw bɛ taa. Kan ka taa ci dɔ bɛ ne bolo. Ayi gɛn tɛ depuis sɔgɔma an bɛ yan o. Ne kan ka taa ci dɔ la walayi. Sango fana b'a la. Ayi o tɛ walayi. O tɛ walayi. Depuis sɔgɔma ne kan ka taa ci la sango b'a la fana. Komi ci dɔw b'an bolo. Fati an bɛ t'o la. An bɛ ɲɔgɔn wele. Awɔ. N y'a mɛn an y'a mɛn inchallah. Awɔ. Fati an bɛ kɛ dɔ wɛrɛ. Awɔ. On s'appelle. Awɔ muso kana bugɔ bye bye. Cɛ kama. Cɛ na mina su cɛ la. Cɛ na kama. Awɔ. Cɛ na kama n tɛ se o fɛn ma. K'a mɛn muso kana. Denmuso jamba yɛrɛ diya man dɛsɛ a tɛ ka ɲi mais a bɛ wolo n tɛ foyi de wolo tɛ cɛ wolo fɛn ma fɔ se I tɛ dɔ sélectionner ye a kɛra de Uma i ka furaya bɛ taa yɔrɔ ne kuma de wolo i ye kuma jugu de fɔ et puis
e donna so kɔnɔ kana ne ni mɔgɔw sɔrɔ ne b'i fo i b'a kɛ komi nɔ ko ne t'i min ka gɛrɛ e ma dɔrɔn ɲɛ bɛ walimusow de la ɲɛ bɛnnen b'olu de ma aw parla dɛ a y'a dɔn tan a y'a bɔ tan u ka parli mun bɛ ɲɛ sira la u ka parli bɛ ɲɛ sira la et puis i b'olu bolo minɛ ka bisi d'olu ma o ye mun ko sugu Fati wallahi billahi wallahi min dɔrɔn ne b'a dɔn sadiri ne bɛ taa ni ka taa ni ye fatɔ furakɛyɔrɔ la i lajɛ a bɛ na e hakili la ko danga de bɛ quoi c'est-à-dire e ni mɔgɔ minnu bɛ teliya la san joli olu nalen genre ni nana ni ma u fo ni ma gɛrɛ u la i b'a fɔ ko n ka jugu k'i n'i ka mɔgɔw ye ma kuma u fɛ n nana kuma n'u fɛ k'u fo fɛnɛ k'u fɛn ka ɲa i bɛ sara nin de la. a ma fɔ k'i tɛ baro k'u fɛ a ma fɔ k'i tɛ kuma u fɛ mais kuma fɔ cogo de b'i la k'o kɛ cogo de b'i la i y'a kɛ cogo min o de t'a kɛ cogo ye o t'a kɛ cogo si la ni fa min bɛ ne la dɛ e ka fa donnen don ne la wa min ko a ka da san ka taa parce que e ɲɛ de dɔ kɛ e ta i t'a kɛ ala kama ka dɔgɔ kelen ba ye ne bɛ si kɛ nin cogoya la et puis bɛ ka n kɛ maalankolon de ye quoi i fɛn o fɛn a bɛ kun de la ko ni ne ye muso ye dɔrɔn n bɛ fɛ ka da kan de quoi i yɛrɛ mɔgɔw sɔrɔ i ka so n'i ma mɔgɔ ɲuman kɛ k'u fo k'u fɛn ka ɲɛ i b'a kɛ cogo di o bɛɛ bɛ da kɔrɔ la ko wa ɲɛ b'u la ko dɔ bɛ n kɔnɔ ko min bɛ n kɔnɔ ko ka to n kɔnɔ. E fɛ k'e ka si de bɛ ne kɔnɔ c'est-à-dire mɔgɔ min jogo man ɲi n'i y'ale ɲininka a b'a kɔnɔ k'ale bɛ cogo min na ko bɛɛ bɛ ten e ala a ye tɛ o ne de don tiɲɛ wɛrɛ a kɛra maa sugu o sugu hali ba n'a bɛ yan ne nana ten kuma fɛ min tɛmɛ ka dɔgɔ sɔrɔ a tɛ tɛmɛ ala kan i fɛn bɛɛ. Oui. Copine. Calme. Ah, copine jolie. Calme, ça va. Oui, qu'est-ce que une fois ça. Donne, si vous avez. Donne. Ne segana koy. Ne segana. Yijire sikula. Bana de nangara bayate. Avec le flyer. Calme. Une fois ça. Anga chedu. Madame, mangina farma dala dala misno. Machu? Yeah, machu. Banana wati tawa. Anga chimi chogodi. Ni madara nini nasiga tachino. Ambitasa, ante meu. Wa farma dala. Tu fuiga sama muni bala. Sumeri bala. Ne bulungu bana wero sumeri bana ya. Ama furata suro kaba. Furata sumeri mira singene. Ambitasa ante meu. Waga kute me mala na la fiara dole an boli ka takala amaketi ade wa muli nam abila muli mina tola ni boro la metao e chenga ko ne fuiti ne la akala tugudi ba fa shufi ne bali ni so na tagali mbwana anga tasafati ante meu ate sunogola gaba ni asunogola anga tasam doni ngedorami ante meu anga tasa chuere kura ere mlanga taka ante meu ema findo gaba o anga taka fuiti no ante mesa anga ta ite tele infa uba butota anga ta amena sante meu
Fati. Fati. Wale mbosingina kucha. Yete walbana sana sa. Fati. Ni aye koko kete. Uncle. Sí. Solo sé. Kan me vida. Okay. Sí. Fati ko ya bana ko fa ya usara. Obsara ni. Mañana. Oh. Ala kan no kake. Mira. Katoro do kaya. Mira rabi. Sí. Fati. Isi inti siranyina. Chiro bine bulu. Wala chiro bine bulu. Sunakade kansi. Nuna na Fati blade. Metasu. Allah fiake. Aw, am nyawle. Aw. Va. Observa. Fati. Ah. Ne mun ne kela jemo. Ali foi. Wawe ngalima fui kanila. Bien, on est bien. Ça donne le sera fond de moi. La foi est bien dans le blouson. Et ma ali blouson, on est dans le son, ma ali blouson. Plus forte raison qu'à bord. So d'affaires à tailleur. Wani mnansara ila we. Emu sina wala. Ni wakili rapide. Nothing will be better in Southern Ireland. Vous offrez le même pays, tu m'as amené. Tu m'as dit que nous avons wati mina amobe la oye bo wati et puis là tout le monde fait ça hein ni la denire et afulera ou fulende ou ka tratalo ni bolu karajo ni bolé
Amina ye nɔfɛ I b'o ka tubabu fɛ ka taa ka ne fililen to so kɔnɔ mangelen banabagatɔ Papa yafa n ma a tɛ furu ka gɛlɛn o ma dɛ ne kun bɛna e wele ne ka telefɔni ne kun sara tuguni ne m'e wele a telefɔni bɛ ka sonné I bɛ ka nkalon tigɛ ko telefɔni sara ne y'e wele telefɔni sonné la ka sonné fo siɲɛ 2 I m'a ta a bɛ yaala dugu kɔnɔ muso yɛrɛ ka bɔ hali n'a sɔrɔ fɛn tɛ ne na ka bɔ dɔrɔn I bɛ sara I cɛ la ka bɔ ka dugu minɛ I bɛ jahanama kɔnɔ bilahi a plus forte raison kuma yɛrɛ n dalen Papa yafa n ma n jo t'a la telefɔni yɛrɛ ɲininka c'est-à-dire I b'a fɔ ko n ye muso furu kɛ n ye erreur de kɛ parce que I bɛ ko dɔw kɛ kuma dɔw la a tɛ faamu furumuso bɛɛ ma I k'a yafa n kuma dɔ ma ne yɛrɛ est-ce que Fati bɛ ne fɛ est-ce que a bɛ ka furu fɛ est-ce que a bɛ furu dɔn nin bɛɛ tɛ ko n t'a dɔn nin bɛɛ tɛ k'an ma f'i ye o a kɛra cogo cogo I somɔgɔw ye kuma f'i ye k'i bilasira k'i bila ka na I kan ka cɛ minɛ cogo min na I kan ka cɛ bato cogo min muso ka alijinɛ fɔlɔ bɛ sɔrɔ a cɛ la Papa yafa n ma n jo t'a la I jo t'a si la o a ko n k'a ɲɛ Fati ma kuma kɔni ni ma kuma a ma ɲi ne ni degunnen don n dalen bɛ so kɔnɔ farigan bɛ n na ça va pas ne ka fɛn sen n bolo e ye n'a fɔra k'e fɛn tɛ yan ko ne yɛrɛ ka wuli ka effort dɔw furu ni n yɛrɛ ye n filɛ yɔrɔ min na kɔngɔ bɛ na bi ne wuli ka na n sigi yan ne sigilen bɛ yan sa a bɛ n ɲɛ fila kɔngɔ bɛ na n bɛ fɛ ka dumuni kɛ e tɛ yafa n ma je sais pas n t'a dɔn ni fiyɛ tuguni an b'a dɔn vraiment a sabali o tɛ ko ye k'a fɔ min ka di n b'a kɛ furu t'o fɛn ye ne bɛ bonya o hali ni ne bɛ bɔ ka taa gɛrɛn na fɛn yɔrɔ entraînement yɔrɔ fɛn o fɛn n b'a bonya dɛ Fati bɛ taa nin yɔrɔ hali n'i bɛ sunɔgɔ la ne ma deli ka bonya ko ma f'i ye mais toi tu sors comme tu veux et puis mɔgɔ fu de bɛ n'i nɔfɛ k'i labɔ vraiment ne deli ka nin f'i ye kuma bɛɛ changer n'i changera a ka ɲi e ma a ka ɲi ne ma. Sono come le cose di quella. ni fɛnɛ ni dama tɛmɛ dɛ dunya fo mara min wo tɛ taa n tɛ taa ko f'an ka taa an tɛ mɛn a fɛnɛ b'a jo de fɛ n'a fɔra ale banabagatɔ mɔgɔ si tɛ yan nɔ sitan tɛ yan ne kelen de bɛ yan nɔ kɔngɔ bɛ se k'a minɛ minɔgɔ bɛ se k'a minɛ fɛn wɛrɛ bɛ se k'a minɛ n'a fɔra ko ne fɛnɛ tɛ yan nɔ jɔnni ka occupé n ka foyer la ka nin ko sugu ninnu jɔ sinon walahi a ma ɲi dorénavant ne tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si la ni ne ma n sara baba la wa n'a man kɛnɛ ne tɛ taa yɔrɔ si la ni jo foyi t'a la Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Fati. Oh. Kira la ɲɛna ni ne ko ne bɛ yaala Fati yɛrɛ tɛ sigi dɛ. Mɔgɔ si tɛ yan. Donc ne sera k'a ka télé in k'a la. Oui, alors. Copine. Ça va? I yɛrɛ bɛ yaala dɛ. E na kuma mɛnna? E nana mɛnna dɔɔni. Ne kun taara boutique de la. A tiɲɛna. I taara mun Anw kɛ? ye jurumisɛnnin dɔw ta yen nɔ dɛ. Ne kun tagara o de sara. Fati. Ko juru de wa? Walayi, a mɛnna dɔɔni donc bi n ye wari bugunen dɔ sɔrɔ. N bɛ t'o sara. N bila juru ta la.
juruta mani yere ko me wakati na chukaredo ido sapira oh merci ka juru ko mandini o fati e nyugo muso nyima mo juru ko bela e mo juru take awe chuguri wakati na chukaredo warti ka sora sisanno donc ni beta boutique sigi be fendo ni manini war sora beta sara donc e bulla depuis furla fo sai be ni lake ay sisane do ne mutula jugori aw jugori ni che aw jugori ni wakati man Omar masane suno fala muto ke sisane woni ça va pas amika ande bude don don ilo maro ko mandini o lay ay gorobne wallahi me bida fi di padam ne marko ko mani kumene alfiti ala ka kote anala ko be furu mogo ma ibe furu ma sefuiti yum ala ko fembe ala femni e yere de no fati ne a fi di kan no marko ko mani kumene ni daga nga bara de sa ni note Umar note ala de ndatige o duyen daga njugo de fo ase juruta me nyoko muso nyman juru fene o fe juru bate ko ye juru msemsen ndoro no fati alla gara mu wa ma juruta ube anna gara mu wa ne ube ta e ma ta juruta dawli famia sa wakati na chukare do wakati ka geleni donc ami ga andi buri ka ta yere fina de fati ni duma fiyo fina alaje kla ki fasa iko fati teni ni ma fasa sa ita so an fama na de tiga photo la je ri la sano umar yere ka ko mandini ne umar ne be nerveux de ba musala ka do le ka ko te drone na wallahi mari o shiche ya ha ina tunna tanto ni nyani bagula i fasara ki fi ha ite freni yere la ba o ma yentene la ite freni yere la ga chenyi malo nyini wallahi umar ba si bere keni wakati de ka gelendoro sino umar ba si bere keni ni be ko falsa se ibi ka fi ngata fe ibi ka fasa ha ni tara an no fe ko yoro ni fe ona fo mo ko to ifle la ala ni cheju fe e chenye te mo muso mi na nya wa kai sa da ho ne ko kuma re fi na ko ibe tunna ta ibe sanna ibi ko boy ga chenye manyini ka furu wallahi me ga se be fi na wallahi problem kala sa umar be na changer garsiye ala ta de dono ba soro dono ita soro sisa ne wakati ka gelo fene ne ta wakati re tawli ni ne fene ta gara sisa o mayne mumula wakati na warti umar be gele ala be ka andi buri ni ne taro fene te nyuma yere fuitala ale yere so ngala goshi soro o kama muna parce que il ne ta kama nyoma mai ayo tala de ne shairo de kadine ebe tanto ne be parler ba on fi on ante ali yoro clean sira fe sisa folo ko ni kun kan ga boy chakan me sai chena ifasara kifi iko fatite ni sabalisa abenye kite bo maru kunaria sabalisa sabali yepu amna aina anta sono nye fenno sange mna tuila o fenga infola awo umar ena na fenno ni ko maro ne be nerveux wala mar ko ko ne mandini wallahi idilla na manini alfiti umar kadide Fati. Oui. Ça va, Nché? Non, ça va. Ça va. Moi, ça va. Ça va, ça va. Berapa ni? Ça va. Enak mamena. Nah, ini nasi. Sensa. Ok. Ang may soko na may kafanoy na. Madam na. Okay ka. Ha? Kasi hindi sila niya. Ano sila yun? Okay, madam. Okay. Awo maram kambe.
Ça va. Fati. Ni ce ni baraji. Ala k'i sara. Wemkwe. Ala k'i sara. Papa, ni ma faamuya de. N bɛ segin a kan tuguni Ala k'i sara. Ni ye mun kɛ papa? Ne t'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ne jugu bɛ se ka kɛ n yɛrɛ furumuso ye cogo min na o de ye n dabali ban. Papa, jɔn y'a fɔ k'e ye jugu ye ne ye? Fati. Jugu kɔni tɛ ne sa. Ne y'a bɛɛ mɛn. E mun mɛn? N y'a bɛɛ mɛn a ye kuma fɛn fɛn fɔ a ye terimuso sigilen a ye kuma fɛn fɛn n y'a bɛɛ mɛn. N y'a bɛɛ mɛn. A m'a faamuya de sa. Fati. E terimuso tɛ. Ni terimuso de. Teriya o de a bɛ ɲɔgɔn bilasira. A bɛ hɛrɛ kumaw aw ka hɛrɛ aw ka diɲɛlatigɛ hɛrɛ kumaw a b'o fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ ɲɔgɔn bilasira. Teriya o de. N'a nalen don de ka na e bilasira. Papa, ne fɛnɛ. Ko k'i furusa a bɛ Umaru furu ɲɔgɔn na. Fo ka bɛn Umaru ko in daminɛ waati min na fo ka na bila bi la a ma diya ale Umaru kunkolo man d'a ye. Ne ye ko man d'a ale ye. Papa, y'a da sɔgɔ ale de y'i fa ye ale de y'i ba ye ale de ye e yɛrɛ ye ale de y'i ka fɛn bɛɛ ye a bɛna sigi a bɛna a bɛɛ f'i ye k'i furusa i furusa a taa Fati kana si ne ka furu la bi i furusa i ka taa bilahi i bɛ taa Fati ne taara ni ne fɔlɔ bɛ tila ka na sigi Umaru furu la ni min bɛ ka fɔ k'i ka bɔ dɛ o kelen tila ka wari ɲini ka na sigi Umaru furu la i tɛ taa o. e tɛ diɲɛ kalama bilahi u bɛ taa ni u bɛ taa ni olu tɛ furu u tɛ furu fɛ u tɛ kolo malangolonya u minnu bɛ furu la u bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ k'aw nɛgɛ k'aw kɔnɔsuru k'aw labɔ a ka taa far'u ka bajan bilaya la dugu kɔnɔ a ka taa far'u ka yaala jugu la dugu kɔnɔ a ka taa far'u kan morife taa ni manamana kow la dugu kɔnɔ batara ko damantan kamelentigɛ mɔgɔlangoloya a ka taa far'u kan nka e bɛ bɔ dɔrɔn e t'a dɔn e bɛ nin na k'i bɛ sutura bali la i bɛ hɛrɛ de la furu ye Ala ka fɛnba de ye awɔ don dɔw la i ka jan don dɔw la i ka surun o bɛ kɛ mɔgɔ la ne filɛ yɔrɔ min na nin bi ça va pas un peu financièrement ça va pas un peu mais o kɔrɔ tɛ ko ne ta tiɲɛna dɛ Fati i terimuso t'a dɔn ko don tɛmɛna. Papa, e mamaso bɛɛ fɔli la sa ne b'a dɔn ne tɛna na kuma. Ayi mais kuma ko tɛ o kuma ko tɛ ne bɛ ka n ta de f'i ye ne bɛ ka n ta de f'i ye e m'a ye a ko cɛ kun bɔra nin nɔfɛ cɛ kun bɔra nɔfɛ a ka manamana ko na ka ko batara ko ni fɛn kirikiraw o de y'a ka furu tiɲɛ o cɛ kelen ma taa k'a fila ko jalan ka da o bɛna sigi e da la kabini ɲɛ nin ye a bɛ na a bɛ tile fila in a bɛ ka na i fɛ yan nɔ a bɛ taa ni ka segin ni fɛnw na n bɛ fɛ k'a f'i ye n bɛ fɛ k'a f'i ye a mɛnna. Papa, ne y'a mɛn ne tɛna a ka kuma la. Umaru furu man d'ale ye e k'i furusa a yɛrɛ b'a fɔ k'i furusa fɛn bɛɛ ka di fo nin teri sugu Fati ne ma fɔ i tɛ teriya kɛ dɛ mais nin dennin ka teriya fɛn bɛɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ ka fɛn bɛɛ ka di ye fo nin ka furu fo nin fɛ teriya Fati nin fɛ teriya a man di bi a man di sini dennin ko man di ne hali dɔɔni n k'a ye n ka so ani ko bɛɛ ka kan ani diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ka kan ma Fati. N'a tigi nɛgɛ k'i furusa wa n tɛ ɲɛgɛn dɛ walahi n taara ne bɛ tila k'i sigiyɔrɔ ɲini ka na sigi n'a ma kɛ ka ko dɔn n'e bɛ taa bi a tɛ ka a ye min fɔ o kelen de ko e bɛ taa bi Fati i cɛ sɔrɔ waati ma tiɲɛ wa i bɛ taa bi sini ne bɛ muso sɔrɔ ka don yan k'a na ni so kɔnɔ walahi mais ni e taara a bɛ kɛ e la e de bɛ kɛ bolomani taamasiyɛn ye. A bɛ fɔ i ye furu kelen kɛ i ye fila kɛ i ye saba kɛ. Ne tɛna taa. Se ka taa se ka taa ni ko min na dugu kɔnɔ bi yala ko yala n dennin dɔɔnin bɛ yala de bi. La merde quoi bilahi. Maram fɛnɛ bɛna hakili sɔrɔ kuma jumɛn sa n'a fɔra ko gɛlɛya wagati
n'o fɛnɛ kɛra ne yɛrɛ kɛ wagati ka n cɛ tɔɔrɔ wagati min na kun ka nɔgɔn ne ni Umaru y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bi n'a gɛlɛyara ko ne ka taa ka Umaru to ne se ka taa e mara min ne terimuso ye e de kan ka ne sinsin ka ne sigi n ka cɛla sigiyɔrɔ la e b'a fɔ ne ma ko ne ka bɔ denmisɛnniya la k'an teriya la min miiri o ma o ye tiɲɛ ye mais ne tɛna i ka kuma lamɛn ko ne bɛ n ka furu sa dɛ jamais ne tɛ n ka furu sa mɔgɔ si kama ne ye ni Umaru ko in daminɛ wa n b'a la bi n b'a la sini a waritigilama n b'a fɛ a fantanama n b'a fɛ ne tɛna dabila mɔgɔ si ka kuma ye hali ni ne yɛrɛ don ne bɛ dimi kɛ ni ne kun taara sɔrɔ Umaru teri dɔ de bɛ ka nin fɔ Umaru ɲɛna ne kan a bɛ ne tɔɔrɔ a b'a jo fɛ dɛ mais ne kan ka min kɛ Mariam ka ko la kɛ ne fɛnɛ b'o dɔn ne bɛ tiɲɛ f'a ɲɛna désormais an ka teriya kɛ mais ne ka video couple ne ni n cɛ ni ɲɔgɔn cɛ o t'a ɲɛ sira la a tɛna na ne ka furu sa dɛ Cadbury. Quem foi matar? Ale don era do Wala me apastina. ya Ne ese ke wule ne me soro. ne ka telefoni me suju kono ne yɛrɛ kun bɛ sansan ni n taara ta ka message ci ka cɛ ma Nyame. hali mɛ bɛ Wala me apastina. ɲana Agara fa mai dro. dɔɔni Mo mina boila de. wala jara n ye Fe wantila. baasi foyi tɛ n na Ne be to gori ta ni man famne. ni Umaru de bɛ ɲɔgɔn na ni Umaru kɛlɛla ne ju t'a la mais ne bɛ Umaru ka dumuni sigi a tɛ dumuni kɛ n bɛ kuma a fɛ a tɛ kuma n fɛ ni ma message caman n'a bɔra ni rien hali ni sisan ne taara e ka telefɔni n taara telefɔni ta so kɔnɔ ka message ci Umaru ma hali ni sigilen sisan ne ye message caman ma ne jaabi i b'a fɔ ko ayi quoi i b'a ko mɔgɔ Umaru ni mɔgɔ yɛrɛ de tɛ ka Ne to ni kuma isa. Ne to ino. Kuma in kainte. Ai kuma in kainte. sabar na dɔ fara n ka dusukasi kan Ke kuma kwa yele ko ri bla na o. Eni wala nyo wana bi sikia ko mi mangene. Ese kita juga na ta ya. ne se o la Idungi de gola de. Ni yo yira Umaru la ke Umaru ta ko da bla de. Eni wala ke le bi sikia ko mi mangene. Ibe sigi ko kuma fo ne na tanto. Kana man pas ko fo ne na ni men na nerve de. tagawuli ne b'a kɛ cogo di Ya bi ɲɔgɔn bi ta juga na ta yɛrɛ o ma mun de don tagawuli Umaru tɛ sɔn olu ma koyi Umaru ye cɛ qualité min ye n'i y'o kɛ Umaru la dɔrɔn i bolo b'a jɛ ala o de b'e kunna o sɛbɛ la i jɔn ka kuma dɔ f'i kulo kɔrɔ n'o bɛ kɛ solution ye n'i y'o kɛ tagawuli ma ba ma sa mais est-ce que nin bɛna Umaru minɛ komi i y'a fɔ cogoya min na fɛn fɛ ten e ye fugari ba de walayi m'a essaye n'a kɛra cogoya min na n b'o tɛginin kura ta o tɛ yan ayiwa ne bɛ taa wala e kan ka taa ci dɔ de la o e yɛrɛ y'o ye ci b'i bolo ko ne ye muso kana ne kan ka sigi so wa i ta ye jo yɛrɛ ni cɛ tɛ aw minnu bolo n tɛ ne ka taa wala b'a sigi so anw cɛtigiw b'an sigi aw gɔnɔw fɛnɛ ka ayi n ye min f'i ye hakili b'a la
Fati. Anglais. Ça va? Fati. Agradoli. Tu vois? Et comment faire? Mun kɛra? Fati. A kɛra cogo di? Kunun ko in de don hali bi yan. N'o don o banna o kɔni ne t'o kɔnɔ bilen yɛrɛ. Ni min bɛ yen i t'a fɔ n ye mun de bɛ yen? Mun de b'i la? Fati. D'accord. Voilà, ça me place en haut. Fati. Era tan yɛrɛ i bɛ téléphone b'i bolo i bɛ tila ka télé k'a la han i tɛ télé lajɛ i ka téléphone bi concentré bɛ téléphone kan i tɛ dɔ fɔ k'a dɔ to yen ou bien e tɛ kuma ne fɛ dɛ. D'accord, c'est très simple. Bicho mna ke tuti. Kana dabla de. Ni ya dabla wallahi intigirla. Tuti. Mina kuma gelen ngono fi. Ne botofle. Mina bo. Oh, wa me taramna me shi mu fe. Awo. Ni bida. Kana ina ga da zo de. Ibida so. Comme ni todi ka de bitu kelena. Munu be kelema ko lu benen la me. Ou bien comment la main, hein? Mettons le dauphin et quand tu es na ya. Voilà. Mon grand. Ça ici. Bla. Ouais, faut mater ici. Ici, ça me ne fien là on a ici. Ici. Ouais, faut mater ça. Kaya vi matoli. Ko ne guntena na samara sin bemo. Ne terme so dugo ko ni gan ke ko ni ne wo ke bi ka kele dabla. En terme so ni. Mariam. Ah, ya fama. Ntaya jugon. Ne ma kan arde ni deni nga kola. Mo mi rete fula. Ni te funya bajam bla yala ko. Ka to ne nenge ki bla ko ke balikela. Ere ko mate mami fi. Maram dene do me ebene do. Ibara ko ne ko cembi bolo ko bamana bolo kleno ikam mana ko na kam ko kuntan ken na baro ka fo ça ne marche pas avec moi donc ben en donc ça no ki mako
Fati kolon filɛ kolon da de filɛ I taama I k'i fila kɔnɔ I b'o kɛ o tɛ o de don n'a ko I t'i fili kolon kɔnɔ I t'i fili kolon kɔnɔ donc kuma bɛɛ o de bɛ bila sira jugu kan kuma bɛɛ o de b'a f'i ye ko nin kɛ o ka fɔtaw e yɛrɛ bolo ko c'est-à-dire o y'i nin de ne dun y'a f'i ye n ko denni t'i ka hɛrɛ fɛ I ka furu man di denni ye I ko man di denni ye wa I ko man d'a ye cogo min na a ko man di ne ye ten wa ne b'a ne ka ko fɛnɛ man d'a ye hɛrɛ tɛ ma min f'i ye denni ka ko la I tɛ a ka hakilinaw ka sa ka taama n'a ka hakilinaw ye o tɛ han kolonkolon kɛ waati bɛɛ ko yafa ma ma fila kɔnɔ dɔn nin bɔli kelen kɔnɔ ne bɛ nin kɛ ka sababu jumɛn na nin bɔli kelen kɔnɔ bɛ kɛ bila bi wolo papa papa Não fene tituano. Ni fene tara ni. Senwebe application ye mi mato obese go sikilinto koka ka warchi malikono au ka Orange Money walima Wave fe. Obese ka 10 € soro fu ani falaki ni awi application yi télécharger ni code promo Elba Prodier. Application yi se ka télécharger plateforme chama sans fait Inafo, App Store, Play Store, ona nyogona chama. Au munu me fe ka application yi utiliser. Okanagon ni au dona Play Store walma App Store konna la awe Senwave télécharger. Procédure bébé na yira aula mi mato obisika ko inscription ke lafia konna la e mogomimbe France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni ebe feka worichi kana Afrique konna la isorlento Senwave la Senwave Kawarichi lakana ani lafia konna la. Allô? Copine Java. Et on est là. Ibara mindwa. Copine ni mo bi fura do la. Awore. Me fait que j'ai mis les glands à quelqu'un qui l'intègre. Et bien a dit, problème t'as la mec qu'on a. Ok, bye bye, à tout de suite. Wallahi, on est au four de sur sa couruta. Umar be songa buliga bosu ngono gani to yam. Copine, ava, calme we. Ne mena. Doni. Anyway, kuma jume fati. Ifana ibele sele no de. Ai, me ifana mena doni sa. Ayo. Calme we. Wale ka festi. Achado. Abi hapora. Hapora yorora. Okay. Isera ka feni misoro. Mane tari. Mais il will chap chapuna. Parce que morongi était décédé. Kana fa green dalere atwima nya fi. Anya fore parce que den flado. Awe churi. Amina ganya ka to nga tuni bulo de fatinen so to gum nere de bado. Ka tunu. Mais ya sore ga mo gon ne bulo kon. O bugo tuni bitansa. Ala te jo frente jo al fitini. Fula flare do meta smare ben fraina. Fitini ndo bala. Awo. O be placer de. Fitting drone mi place kana chare ai on don kuma bai we don mi ga don negi seljita awo ya me kana ni na hore kanyi ba to ida kuma ni we don mi ni problem foi tara ya me kanyi ne memba ida ba committee ni feni don fati ni man nesa mi intebere don feni na ai ni man ni ga anye do bi chem ni le mi ga se ba de fie iro sambo do no ben nesa
ige pe o nyere bena do ko mili kono ke to ini mo go jora la dere ba sanga na ide o fana tala ne te ndum na dum ala da ko wuli ko no fena sa e boro nge fati flanani abibule tellement ini e bene keref e ka tangi ni akli da de bele bo kala mo go ni lafiya ya ni da toro ni na jina tike fe fe ke na mimna sege sara isa o ma se sara ko sanga be kele ni dibi andem sen ma fussa wallahi tellement que ebe ni re wule surtout ni ne toro la dore bi o doro ni ko jani o de tere ajay mais merci beaucoup kana nyina ka to ko de kanyine famali nyine kadiga daranda glanga nini awa bana ni yere bo be do ba na ngire to gumna ibe wule ka fa kana siga wala tan kan ta ci dola kana so yere yuwe be tila ko mo yam su gonodi iskiano kame shin so ma ngapel be do yuku na la sona bye bye kambe sisa mitani bila kuma ko shufeladi fitiri ba foko ala wa kubar ko ma ko be jona ma pratique dami ate gelew ta kuma sen fe Comment tu? Hein? Ouais. Moi, je vais Comment? Ya Allah. Jo. Comme ça. Vous voulez qu'il y ait des dans tout le monde? Le frère nous travaille ça. Comment? Docteur ko e frère do ta ko de fin provoquer et il a de comment e frère sous main ni madame wele ka frère do re madame ngana sam frère do la muso ya frère do la muso frère madame na frère do re dine mare ko do be placer do be mi no re ke wala na muna Mumbila ki to fro ta ko tira ba ha Fati foi ti lega kene bita mu frata comme su chama fene be muso ya fura ni utilisation wala ni ko ngata muso ya fura non ni ko appena an grade mu yeblo talla Nakun kanne yata. Akadi to di na yire la dongele dangle yi manjiyo. Ai. Ube fendoro yi la femi bi idute ki nan ko su kun kella. Mon ti blola. Da fra kirkaran fen fu tenir réseau sans faire la tête quoi. Mana fro tawlu di taku blaté. Ka aw bla flila. Ahora bola de saco fruta. Coloro chaman bari minne. Donc era viu. Absega sa weka infection bila. Infection min ti kenare. Bi shi kenai. E bi lanu ko ni bi lanu ko. Absega sa weka dengo gela bila. Bi shi begete denso. Absega sa weka kondimi gelen bila ko mi filanesa. Avec ça, oui, qu'il y a mon chien de bola, il cap panati, banquati, bella, il est fait là. Pourquoi Allah est dans tout le monde, tout dit. N'y a pas de froid. Depuis une fournie fait une manière, la même, c'est que tout est qui blâne. Oui, avec la connaît, Fran, nous t'as couru, il t'a jamais. Oui, comme on a fait un règlement, et qu'à fila, oui, n'est qu'à bien à là. Mais c'est fou. Galon de Douga, galon, avec un nouveau fura kirikara taw mana fɛnw k'i yɛrɛ kunkolo i yɛrɛ don problème na a ye mun s'i ma e ne bɔɲɔgɔn ka sɔngɔ na foyi t'i la foyi ka fura kirikaraw ta ka taa k'i yɛrɛ don problème na ka taa an bila waribɔ la aw muso aw tɛ keguya mun na de
Net naga blue. Mo von to fiere. Ita naga blue. Akeke. Ake. Mi mina bo akula e taka juga na nete. Ni kolokolo ya. Hein? Fati, na ma rezo en fait fura non toy. Na ma rezo en fait fura non toy. Aba ora mo sa fu. Una o nege ni mana kauni kam mana kaun bla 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 rezo en fait ni kay made ni ebe tane ni bi kam nya glane ni bi kam wa glane ba kata na ba. Na fa mene bala. Hein? Jotala papa. Ai koni jobala. E jobala, nele jotala. Fui ma de ke jokera fem. Il faut le problème qu'on a ni. Quand bella grindi. Madame Nako. D'Afrique fran ni na so na tu. Bella bo. Ta fait qui ni madame Nako na tu. Ya fama. Ta fait madame na fait fouiller so na tu. Ça veut dire quoi ça? Nyam. Il est pas pour dimsen fitini. Mo la ngulu ka ko ta do la tu. Je ne veux plus voir ça. Dans la gueule. Oh, mon frère. Il est fou d'un peu bon sur une heure. Il n'y a pas de problème avec la cinéma. Ni kuna jara kera kuna dimie kwe fuka nisa ni te mana fura assembly ni hapa ni Oui, ça va. Ok. Donne. Normal. Agradable. Je m'en aborde. Ah bon? Ni te mso kunkanga bombe obali mabobli. Ako kuwa bagata $10. Ayana. Merci. Ça va? Oui, ça va. Aide-moi, Télécala. Non, il faut quand même tout là. Ok. Oh. Chula. Ngolo na nje kera fere. D'accord, donc. Nataka netu ya. Ouais, bon. Ite sigi soko kumashi. Ok. Tambe. Madam koni zuru eradi. Copine, ça va? Coca. D'accord. Eh, nal bara tuguni. Wallahi. Ina gani me bodro. Ina msawa wa chiude uli fiyo ina body. Ina tara fela sa so na don na mani funa mami na neta. Ni sigini mna sika boblia. Na. Ni afo mori unite na tayaro lao. Awuli sa. Ya fe guni na kumbon bora kamnata. Ni awuli sandora bege kele parce que ni afa won na tayaro la. Ala, to donne la sazuli. La banga. To donne la sa. La banga pesa. Oui, j'en ai la paix. Mala ni sera kabuli. Tu veux vacciner donc à tout le muna. Mais ni quand ni bisika ta ofa. Muni musufule ni kaboni ni kana ma. Ko ni musufule ndiro ko ni na tuibla. Mzoro wa finu na. Amta ta ro. Musufule ndo yi.
bɛ fɔ a ye est ce que ninnu furulen don wa o ye fini ɲumanw de don ka taa pantalon ni jupe ɔrɔbu fila kelen i bɛ jɔ k'i bɛ vɛrisi dɔ k'a tugu ɲɔgɔn an ka taa tan sa foyi t'i la walayi i ko ten n'an ka saki ta kan ta kana muso la feere dɛ Bébé, ça va? Hein? Moi. Madame Maclera n'a ni fait un bora. Allez, c'est une ça. Ka bodro ka take yala. Tu veux dire? Hein? Bébé, finalement quoi? Le bajam la yala to. C'est comme si nous les carré qu'on boulate trop. Ta fangel tout là na fangel trop. Vous t'allez taler trop. Mais pourquoi? Et puis en plus, il est bon comme ça. Mais bien, maintenant. Pantalon collant avec des body. Et puis finir. Allez, nous sortir comment? Bien, nous sommes nous hier d'abord de l'année tombée. Ah, nous sommes d'abord mi. Mais nous sommes d'abord de l'année tombée sorti là-haut. Sorti là. Ah, mais Rome. Elle était moulée. Nous sommes d'abord de l'année tombée. Am ne galay e bi se ka fete galay je suis désolé ne terga kumbi oublie ni photo ta we mi na ka photo ka chinem e bi na mi wa ça dit bi fon fin e mana boy bi fon fin abi fune ne ba be ka mu chikuma et puis dernier non fait y a la fou à fourmenter c'est tabou mamine c'est fouille t'en as fouillé nous ni on a de quelqu'un qui fait t'es fou ou t'es fou ou t'es fou allez fou nous a fou c'est-à-dire à la réalité son nous a fou il y a la fou là et fait la to ibeni ni pigné du dernier de nous a fait accompagner il va nous faire là et puis là la botte comme ça nani fini ne nous fou les gars fini ni ala cɛ muso furulen don fini ne ka bɔ n'a ye ka taa sira minɛ dugu minɛ na yan. Yafa n ma sa. Yafa n ma cogo di? Yafa n ma cogo di? I yɛrɛ ka layɛ kɛ ni bɛɛ furula deli la ka ni ɲɔgɔn don k'a don so kɔnɔ la ka kɔrɔ mais k'a don ka bɔ n'a ye ka dugu minɛ. N jo t'a la. E jo tɛ foyi la e jo ma deli ka k'a la depuis ala y'i da i jo tɛ foyi la. I yɛrɛ ka lajɛ i yɛrɛ ka da i ɲɛkɔrɔ ka lajɛ yala fu. Nafa ɲuman bɛ na e ne bɔra ɲɔgɔn kan yan sisan ne yɛrɛ y'i kɔnɔ k'an ka bɔ ɲɔgɔn fɛ i ko ayi ko bɔli tɛna bɔ i y'a to ne ka bɔ dɔrɔn ka wuli ka bɔ ko wayi ko ka nkalon tigɛ ko wayi ko denni nana ne nɔfɛ tuguni a donna ta a bɔra ta ko kun bɔli ma c'est-à-dire ne ta a bɛ fɛn fɛn e yɛrɛ ka nin n'a kɛ tubabu b'a fɔ ne ma ko flagrant délit i minɛ n'o la depuis aw bɔra ka se fɛnkɛyɔrɔ la aw ka photo taara k'a ci ne ma terikɛ ko ma cɛ i bɛ min ɲɛ t'i la mais i muso bɛ yan k'a photo ta k'a ci ma. Ya fɔ mun fana ta in na figari a b'ale ɲɛ sira la. A b'a ɲɛ sira a b'a ɲɛ sira e bɛ taa e bɛ se ka bɔ cogo di ka taa fɛn kɛ a terikɛ de ne o a terikɛ de ne e bɛ se ka bɔ cogo di ka taa ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la avec des hommes ani muso ganaw i yɛrɛ kɛ olu ɲɔgɔnna ye manamana ko a bɛ taa manamana ko dɔrɔn de kɛ n'i ma sabali wallahi ɲɛ min natɔ ye o ɲɛ kelen b'i tatɔ parce que ne sɛgɛnna kuma na ne sɛgɛnna don o don k'i ka erreur ta k'a da i ɲɛkɔrɔ i yɛrɛ ba ye f'i bɛ tila k'a fɔ bɛ yafa ma sa an ma si ko la ni ma farati kɛ ni bɛna n bolo fɛn wɛrɛ ɲɛ la dɛ i n'a fɔ mara min ye na ne tɛ bɔli na bilen dɛ a kelen ka taa ka ciw kɛ a ka ne to yen nɔ parce que a tant que ni ne m'a dabila ni ne papa tɛna na kisi ɲɔgɔn ma
wa dimini filɛ nin n'a dun dimina I b'a deli f'i bɛ tila ka nimisa jɔn ka taa deli fɛnɛ tɛna se k'a ɲɔgɔn ka bilen a se ka yafa n ma ne balimamusolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ Tapi mai, kalau dia kerja ni mana boleh? Telegram. Ambil. Ada yang belas ni. Ini bukan tanah saya. Fati. Mbe. Ni kuna tena fesa sambi. Fati washita. Antesika jo. Mbe maram. Fati. Mbe, kuma ke ina faka. Fati ne mi ebi. E jume. Fati. Mukera. Ayi ne tsan fami tadi. Wala iba ina ngata. Ayi ngata san ngata ni. Maram ke follow. Ayi ne sara de e me Fati ye dimi donner la bi ali continue ko du kan na bi mere no do Fati ibro mo ya faga o tere yere ibro ne tika sira dala alisa wallahi bile ne tika sira dala ni be ko fe ba fe kuma be o kuma be ni na ona ne ba fo ibi joko ibi ga furu fede aduna ta abona ta do te ne bia atenia ne afiena mere be dimi donner la tro sigile mu na furu na ne re ku ne ya so ne ngam ne ta kata wallahi kuma ko te ne sigile so ya ibro mo de dimi do ana bi ini muso were hotel gono Allah no ne tira mor la wallahi hotel yere ya bargale ete malu ya de wallahi umare ma malu de ibi so bogi muso to hotel la kata hotel ali muso were I muso sigile me so kona ke tra bararo la anyela de na fale joba la bi ete foi la janja ko muso manu no afa doro meteku iti muso
e to na mi fo yere wallahi e ya ati e be mi fi ma fo mo re jole na de ga mi na te gata morte che mo kan to che mo kun furu la che me ta da o to la ni muso were I ma to ka furu wallahi ni tigere la tout ne be so yimuna enno e boto so mare na ye jul dinima fati warte ni bulo to bi ke bi ga ganima ala ma sara o ma ke folo ni be nyira faka ka taka jurumi kana kana sigi kom na to bi ke ga blenye e be ti dani muso wera de hotel la o muso ko sani ni o muso ni ti muso te me ma foi ke o mar wallahi bile ma foi ke Pati. Ne kun tigɛlen no la dɛ mais bi ne tɔ tigɛ Pati nga kuma na wasa. Pedri. Ne yɛrɛ wallahi Fati ne ganzana ma tɛ quoi. Ni y'a f'i ti da la. C'est-à-dire san denmisɛnnin ninnu t'a dɔn fura de b'u bolo ka kɛ cɛw la wa ou bien min dun ne t'a dɔn quoi. Ni yɛrɛ tin cogo ala yɛrɛ b'o dɔn Fati. Fati. Ana magana. Ya fama ta la kama. Wallahi tin cogo la. Wallahi. Ni di cogo la a b'i bila I cogo la bi I bɛ segin cogo kɔrɔ la. E b'a fɛ ka mun kɛ? I kɔni bɛ segin cogo kɔrɔ la bi Umaru wallahi e Umaru tɛ ya e kun ye Umaru ye e bɛ segin o la hali fura t'o la hali o tɛ janya hali o t'i janya bilayi e t'a dɔn sisan denmisɛnninw n'i y'i s'u ma n'i ye kuma s'u ma kɛ u ma na e sɔrɔ I ka so kɔnɔ yan k'a fɔ ko Umaru ko na ka taa hôtel la. Ti si ka fugariya la I si ka jogo juguya la k'i b'a da mɔgɔ wɛrɛw la bi da ye tɛ maloya Ani fana nin ye kabako dɛ. T'a dɔn ko sugu ninnu bɛ ne sɔrɔ cogo min na quoi. Fati yɛrɛ e yɛrɛ bi Allah bɛ taa terimuso kafiri ɲa a kalikan fa ka n ka du ci ne bɛna nin kɛ cogo di sa n t'a dɔn n bɛ taa nin fɔ yɔrɔ o yɔrɔ nin kuma yɛrɛ man ka bɔ kɛnɛma yɛrɛ I bɛ nin fɔ jɔn ye ne kan ka mun de kɛ sisan ani ne balimamusolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona business center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ wa I kɛ o kɛ ka Mariam wele Mariam bɛ retard la a tɛna heure la kuma si bi ko to ne Mariam wele sa n'a ka embouteillage ko oui Fati copine ye ne la siran e bɛ ni wele ta ne yɛrɛ jati kɛra o e yɛrɛ fɛnɛ bolitɔ na ne jatigɛ foyi t'an na ni ma ne ye sa sigi sa minɛti dɔ de f'i ɲɛna cɛ I sapelen no dɛ merci ka ɲuman ça va e b'a kan dɔɔni alhamdulilayi n'i y'i wele fɛn min na baasi tɛ I b'a dɔn Bigo m'an bila teriya la a bɛ san dama dama bɔ wa ne yɛrɛ fɛnɛ furu la o bɛ san dama dama bɔ ne tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ de kɛ ne tun bɛ fɛ ka Umaru tester k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ qualité min don n'a y'a sɔrɔ a bɛna ne janfa quoi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ la ne tun b'a fɛ sisan nɔ I ka Umaru sudi I k'a lajarabi I yɛrɛ la I k'a kɛ I n'a fɔ e b'a fɛ de quoi
pour que me fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛ sɔn ka jarabi e la walima ne kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ mɔgɔ min ne ka surun n'a sɔrɔ a bɛ sɔn ka jarabi olu la quoi. Fati ni fana min kuma sugu ye n bɛ fɛ k'a tester dɔrɔn de k'a lajɛ n bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn de. Fati ma nɔgɔn dɛ. Na. Mais ni min kuma sugu ye madame sabali sa i b'a dɔn cɛ ye cɛ de n bɛ fɛ k'a tester dɔrɔn de k'a lajɛ n'a sɔrɔ Umaru bɛ sɔn ka ne kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ kanu sinon n b'a dɔn n ka bɛ n fɛ. Fati ma nɔgɔn dɛ. I delila sa daga wuli. Est-ce que ne ma se k'o kɛ Fati? I delila sa daga wuli. Ne b'a dɔn i tɛ dɛsɛ o n'i ye ne y'a f'i ɲɛna kɛ ni ye hakili jagabɔ ka hakili jagabɔ ne ma se ka mɔgɔ si de sɔrɔ n'a bɔra e la. Fati o ma nɔgɔn dɛ. Ayi sa mais komi i bɛ sɔn ka kuma o ma ne min f'i ye i b'o kɛ donc n b'a kɛ k'a lajɛ. Problème t'a la. n bɛ k'a kɛ a man di ye dɛ. Ne b'a dɔn i tɛ dɛsɛ. Ayi n bɛ k'a kɛ a man di ye dɛ. I jɔ min don so kɔnɔ ka na n b'a dɔn mais i tɛ dɛsɛ de. A kɔni bɛ dɛ a kɔni ma nɔgɔn. I jɔ min na sisan sisan. Fati est-ce que Fati bɛ ne dɔn? Fati tɛ ne dɔn. N'i nɛgɛ ka taa ni morikɛ fɛ yen k'i nɛgɛ ka bɔ n'i ye pour que n bɛ se ka Umaru minɛ i la de mais Fati nin diyara ne ye trop ne bɛ maga ne yɛrɛ de kɔnɔ walayi. Ala copine Akaya walayi ne kun na taa sugu la ka fɛn dɔ préparer an k'o dun. Est-ce que n tɛ taa? Taa kelen ok problème t'a la. Est-ce que ne wulila sisan problème t'a la. An ma kɛ kɔfɛ o lajɛ. E tɛ n bila da la fana. Kana ɲininka cogo e Ala. Ne b'o ci n b'a kɛ walayi. N dalen do i la o ayi n bɛna n ka baara kɛ. Walayi e ma ɲi. Awɔ. Bye bye. Muso gana k'a bɛn. Ça va? Calme, oui. Ok. Comment tu veux dire? Bien. Il m'a appelé. Ouais, ouais. Ni Willy. Bon, Ni madame. on trouve que le routine dans le comme masque là. N'engage. Tu vois? Formé. Il a tout. Là, je t'ai rendu. Il a m'soudou. Et abora. Oui, il y en a dit. Ouais. Et de la doigt. Oui, drôle. Et m'dou. Comme d'habitude, les temps ils bourrent. Abora j'ai un don. Je veux dire à Maïra, moi, je m'y suis ma. Hein? Avec toi. Et voilà, c'est un soca coach. Ah non, ma fille, toi, faut que tu ça. J'ai dit mieux. C'était fouetté. Ah, comment on a fait là? Eh, mon nez, Willy. Ouais, mais ne faut pas dire. Ni da qui me fait non. Où est-ce que tu dis? Tu dis? Ni ma fille a fait des blagues. Et voilà, comment non? Fati Djougou Maïssa. Non, je sais. C'est-à-dire, Fati Djougou Maïssa, ma femme. On est des Fati Tirimsui. Fati be kamiliti ya gumi kabako. Fati Djougou Maïal don. Qu'est-ce que tu dis? Nene mi fi Fati gandoro drone do. Wallahi. On Fati no ro biti biti mi ñoko fe. Aba ro biti biti Fati no be ñoko fe. Fati kamele be na fi e bo do. Amo don bole bo kalama. Bolini. On Fati kana ne vure kundo ne tra Fati bladi. Wa bolini gara. Ado ne mena no fe ya. Pagi mako ne ga bol nana ko ni nana me ci ma se ga nya ko me ko fe ne nana no fe yakli bula. Ne tra Fati bla. Fati Djougou Maïal don wallahi. Ni fi Fati bo an ko la redi. Donc on va nous belaver comme le quoi. Fati Djougou Maïne. Ni da tirim so de ba nga do ko ni. Ne me fore do. Wallahi Fati Djougou Maïne on mela. Ne wo fo ibi yere far ni fa fa. Ay bo fare fa ko te c'est ni imiri c'est ni mo mi ni samba nge fula. Katla kana yi feno ga fo Djougou la. Ni mo fo to kuma na sa.
Fati bon, c'est bon ça. Il va la manger tout. Furusa filɛ nama nɔgɔ ni i ye furusa procédure daminɛ a ko ninnu filɛ nin b'i la traîner k'i la traîner wa aw bɛ taa a bɛ segin ka na o tila k'a fɔ a ye taa kalo kelen a ye taa ɲɔgɔn lamɛn fɛ bon kabini. Ni mɔgɔ foyi t'o la i bannen de don. non a bɛ ɲɛnabɔ sa ne de ma fiya han e filɛ nin i ka ɲi ni Fati i cɛ ka ɲi n'a ye i ka jan n'a ye tout ça la. yɔrɔ anw mina nin bɛ wele munna de nin bɛ bolo munna ala bila ka taa sa an ka fɛrɛ an ka kow ma. ko kuma e ne kuma ɲɔgɔn faamu fɔlɔ bɛ. ne ma ɲa ko an ye ɲɔgɔn ye sisan nɔ e ka di ne ye ne ka di e ye ɔ kow bɛ nin cogo la c'est pas un problème Fati a ko a ko. ne ye Fati labila Fati jogo ma y'ale fitinin a bɛ se minnu de suma fɛ taga ye awɔ ne de bɛna Fati jogo f'i ye Fati terimuso de sa. suma fɛ taga. Fati man ɲi yɛrɛ de Fati dɔɔni yɛrɛ man ɲi. donc n'i y'a faamuya aw bɛ sumafɛ baara ninnu a b'olu de kɛ quoi. olu bɛɛ to yen sa. non parce que n'i bɛna furusa kɛ. ne mago bɛ to yen ayi ne mago foyi t'olu kuma ninnu na olu to yen ne nakun ye min ye k'o ɲɛnabɔ dɔrɔn o to yen. e ma fɔ e ka laɲini tɛ an ka Fati ka ko yɛrɛ dabila Fati furu ka sa ka taa wa o tɛ kɛ ni argument tɛ o donc e bɛ ka kuma minnu fɔ ninnu ye argument de ye min ye furusa ko ye quoi. olu to yen nɔ sa olu ye kɔfɛ kow de ye. mais prévu b'i bolo. olu bɛɛ to yen sa olu ye ko wɛrɛw de ye. Maro e m'a fɔ ne ko Fati bɔra de. Mariam Fati donc ne ye bila ne ka ne cɛ suivi pour que k'a tester n'a bɛ jarabi walima n'a tɛ jarabi ni entourage la donc o fana tun ye ka objectif de quoi. ne bɔra min bila kosɛbɛ dɛ fo ka taa se ne tɔgɔ tiɲɛni ma o nɔ de. Maro Tafi muso ka taa tɛ ne bolo i ka tan foyi tɛ ne bolo Fati bon n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna ne nakun foyi tɛ i ka kuma ninnu ye i tulo b'a la Maro Fati bɛ mun ɲini hali bi bon ne ni cɛ i yɛrɛ ɲuman k'i ka puwa an bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an bɛ ɲɔgɔn fɛ sini bon ne nakun yɛrɛ de min ye sisan e b'i ka minɛn ta i bɛ taga ne bɛ n ka so di i y'a mɛn Maro i tɛ ci fɔ i muso ye wa. Yɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ t'a la e bɛ k'a fɔ don o don k'i terimuso i da o bɛ terimuso i ye ne kɛlɛ terimuso min kama i terimuso o de filɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la. mais ne min kuma ye Maro. Mariam e ye sɔn o fɛn o fɛn fɔ fɔlɔ ma morifi baara taga e de ne don a la ne tun t'a ɲɛdɔn soma nasi e de ne don a la ne tun t'a ɲɛdɔn i bɛ k'o sorti fɛn fɛn fɔ e de ne sama ka taa nin bɛɛ la ne tun t'o ɲɛdɔn. I jɔ i ka nin kuma ninnu tante ne wala nana kɛ ye misi de ya e tɛ foyi de dɔn ne bɛ na e ka so depuis an fitininin e ye cɛ sɔrɔ Umar e na k'a diyara ne ya e bolo k'a diyara ne ya tile kelen ma diya ne ye Mariam ye mais n tɛ se ka yir'i la parce que i ye n terimuso de ye ne bɛ e nege ka bɔ ni e ye n bɛ taa ni yɔrɔ min ka di n bɛ taa ni ye yen bɛɛ la e na ko mun de don parce que n bɛ fɛ k'i cɛ minɛ i la mais i ma kigun hali dɔɔni bon n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna nin Umaru in tɛ yan nin bɛ kɛ ne ta ye i sigi k'a lajɛ Umaru o tɛ yan. n'i ye nin kɛ sababu ko ne tɛ diɲɛ kalama i b'a ko ne bila ka na kɛ de n'a fɔra e ye ko ne bɛ muso bila e kama i bɛ d'a la. ni min ye. c'est à dire n'a fɔra e ye ko ne bɛ tugu e nɔfɛ ko ka muso to yen ka n ka diɲɛlatigɛ don bɔgɔ la i bɛ d'a la ne t'e dɔn a baara wɛrɛ bɛ aw la yala yala fu manamana ko kuntan kɛ e yɛrɛ i b'a dɔn i ka ko bɛ ne bolo cogo i yɛrɛ b'o dɔn a ma se n k'an yɛrɛ bila kuma yɛrɛ la. parce que n ye Fati jɔ la ayi Umaru i jɔ parce que n ye Fati jɔlen na. a to n ka kuma Fati i yɛrɛ m'a bɛɛ yan mais komi i yɛrɛ ka ko dilannen don a mana kɛ fɛn min ye a bɛ bɔ i da minɛ feereli aw yɛrɛ ka ko kololen tɛ aw fila aw ka ko kololen tɛ a bɛ bɔ da minɛ feereli ye. Mariam
Sani ko kuma bɛn n'i ka ko bɛɛ fɛnɛ faamuya n b'a fɛ jani min ɲɛ tugu k'a yɛlɛ k'a sɔrɔ i bɔra an ka so hali muso min tɛ e ye hali n'i y'i double k'i triple i tɛ se ka ne ta ta o kɛra o wa n bɛ fɛ ka bɔ an ka so ne ma bɔ du Umaru kuma ye muso fɛ sinon a bɛ kɛ ko dɔ ye yan dɛ e ka taa kuma ye muso fɛ wuli ka taa fa wuli ka taa e ma na ne o ne nana yɛrɛ wa ne bɛ taa n yɛrɛ a tɛ se ka ne kɛ nin t'i ka saki yan o t'i ɲɛ sira la an ka saki de e ye cɛkɔrɔ lankolon de La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah tɛ tɛmɛ Ala ta kan ni bɛ ka mɔgɔ min kɛ n dagawuli terimuso ye n kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn ye ja depuis e ni ne bɛ teriya la wagati min na e ɲɛ bɛ ne cɛ la mais ne kun ta Maram bila ni minɛn kɔnɔ don kelen da kelen Maram minɛ ne ka cɛ kanu hadamadenya banna koyi a ye kuma dɔ fɔ ɲana ka wuli ko e ye misi de ye misi a ma nkalon tigɛ dɛ e ye misi de ye walayi e kɔni tɛ diɲɛ fɛn foyi kalama n m'a f'i ye depuis o don n k'i jɔ i ka observer min bɛ yan c'est à dire ne kun ma nin kɛ ko n mana kɛ cogo o cogo i kelen ka ne kɛ mɔgɔ sugu min ye k'an kɛ mɔgɔ jogo kolontigi ye k'an kɛ mɔgɔ lankolon ye k'an kɛ mɔgɔ fu ye e yɛrɛ surtout i terimusonin ye i kunkolo c'est à dire k'a bude ka manamanakan sugu bɛ don i kunkolo ka ne kɛ ma fu ye quoi o de kama n k'i jɔ i k'a lajɛ min bɛna passer i yɛrɛ a bɛɛ ye wa i kunna jara dɛ a bɛɛ ni Ala cɛ i kunna jara yɛrɛ yɛrɛ genre Mariam o tɛ ne ka genre ye parce que ne t'a dɔn e bɛ kɛ mun den modèle ye quoi ɔ e de bɛ i terimuso bila ko ka jɛ i cɛ la pour que k'i cɛ tester i terimuso depuis ne yɛrɛ don min na i yɛrɛ b'a dɔn a ko man di ne o de y'i kunna ja n'i ye nin kɛ e ka dɔ wɛrɛ a dɔ wɛrɛ kɔrɔbɔ sa i k'a lajɛ mɔgɔ wɛrɛ bila ka na walahi i b'i yɛrɛ ɲini o ko la baara wɛrɛ t'aw la aw cɛw ka aw mɔgɔ ɲini k'o bila u ka jɛw la ko k'a lajɛ n'a sɔrɔ i cɛ b'i fɛ ni mun ala ka to ye han e nin bɛ kɛ an ka Mariam ta to yen Mariam ta o banna n b'a ɲini fɛ a kɛ Ala kama mɔgɔ wɛrɛ bila ka na i y'a faamu i terimuso wɛrɛ walima i taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini ko bila ka na e bɛ nimisa n'Ala sɔn mɔgɔnifin bɛ se ka kɛ tan cogo di lakalakatɔ ye tan ko e b'i terimuso bila ko k'a lajɛ n'a sɔrɔ i cɛ b'i fɛ et puis teriya a jateminɛ mɔgɔ bɛɛ tɛ mɔgɔ teri ye hali anw cɛw yɛrɛ a b'a jateminɛ na n'i y'a ye muso furu dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ i bɛ cɛgɛnna la waati min na ni mɔgɔ minnu tun ye teri ye ni muso t'u bolo i b'a ye k'a fɔ i n'olu ka taabolo tɛ kelen hali aw ka ɲɔgɔn ye cogoyaw tɛ kelen ye parce que o donnen vie wɛrɛ de kɔnɔ quoi donc muso fana b'o cogo la n'i furula i donna monde wɛrɛ de kɔnɔ i ni maa minnu ka kuntilennaw ye kelen ye o muso furulenw ye maa minnu fana bɛ c'est à dire aw ka hakilinaw ye kelen ye a bɛ ɲɔgɔn bilasira nka aw ka bi ta kelen aw denmisɛnnin teriw furubaliw u bɛna don aw kan k'aw hakiliw yɛlɛma walima a dɔw yɛrɛ furulen don u n'u cɛw tɛ bɛn u bɛna ka na miirilankolon don i kunna walima dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ɲɛ b'i cɛ la u bɛna ka i bɔ i cogoya la e bɛ i labila u yɛrɛ ye i labila c'est à dire k'i ban i yɛrɛ la quoi ni n ko n b'a fɔ quoi continue a fɛ kana dabila dɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini i k'o bila ka na a bɛ bɔ i da minɛ fɛrɛ de lakalaka to tɛnana foyi kɛ tugun a teriya kolon den ɲini sinbɔden a bɛɛ la Maram ye ne ɲɛ da walayi daji la cɛmɔgɔya banna koyi ne bɛ n kɔnɔ fɔ e Maram ɲɛna e de tun b'a fɔ ne ɲɛna a kɛ tan Maram a kɛ tan Fati a kɛ tan Fati a kɛ tan Fati a kɛ tan kana na kuma Umaru fɛ n'a y'a kɛ tan i yɛrɛ ka kɛ jaw bɛɛ kun ye ne nɛgɛ kan de walasa ne bɛ se k'an cɛ kɛlɛ cogo min na ne ka furu bɛ dabila ale bɛ na mais teriya tiɲɛna fɔlɔ de mɔgɔ teri tun tɛ hakilina jugu don i kunna nka bi i teri bɛ fɛ k'i pousser de ale yɛrɛ ka gɛrɛ
teriya kelen do teriŋan sigi an muso mu furulen minnu fɛnɛ ko k'an ti bɔ bogotigininw kɔ yaala la tiɲɛ ye teriya ye mɛ n'i furula ka ban i kan k'i sen nasumaya n'i ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ nin ne fati ta bannen ne y'a teriya la pewu teri tɛ na bi n tɛ taa mɔgɔ fɛ yen nin y'a bannen ye parce que a fɛn fɛn bɛ don i ka so kɔnɔ ko n teri u ɲɛ b'i cɛ de la i teriŋan sigi nin ye leçon belebele ne bolo bi wallahi Senweb ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senweb télécharger procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la e mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senweb la Senweb ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majustin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ